Noël seli ni san yɛlɛma seli ɲɛkɔrɔla la Bamakɔ yan nɔ an ka sugu kɔnɔnaw fara bɛda kɔnɔnaw la fo ka taa se fuwa kɔnɔnaw ma I bɛ maaw kɔni ye taa ni ka segiw la denmisɛnw fara maakɔrɔw kan minnu bɛ ka taa u ɲɛnafɛnw kɔni ɲini jateminɛw yɛrɛ senfɛ sa an y'a ye ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye Noël masirifɛnw ye sapin de Noël ani yiribolo yɛlɛmaw fo ka taa se denmisɛnw yɛrɛ ka tulonkɛminɛw ma I bɛ ni fɛn kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ ninnu na denmisɛnw kɔni olu caman ka laɲini ye fɛn min ye bi u ka se ka kado caman sɔrɔ ni ka taa n'u ye u ka so ne kɔrɔkisi de sa an kɔni an kɔntannen don Ala ka san wɛrɛ yira an si n'an kɛnɛ la Ala k'anw bɛɛ pase ka bagi ni dɛfu nɔgɔya Ala k'olu nɔgɔya Fila de ka di ne mama sɔrɔ papa ka sɔn awɔ k'ale ma wari sɔrɔ fɔlɔ ko kɔfɛ ko n'a ye wari sɔrɔ tuma min na awɔ dugawu kɛ mama ye a ka wari sɔrɔ awɔ an bɛ fwa min kɔnɔ nin waati in na n'o ye fwa min tegunnen don Palais des Sports la maakɔrɔ fara denmisɛnw kɔni kan sa bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnafɛn bɛ yen nɔ bon bilanɛgɛw bɛ yan bayaw bɛ yan denmisɛnnin kulonkɛfɛnw baden fana bɛ yen nɔ jouet baden bɛ yen nɔ awɔ n ye ɲɛnafɛn sɔrɔ an ye baya ni bilanɛgɛ de san an ma tila fɔlɔ bilanɛgɛ tɔ fɛ nin ye 300 nin den 2 o ye 100 min ye jagokɛlaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko sugu kɔni ka di nin waati in na wa ko fɛnw sɔngɔ ka nɔgɔ an b'a la tanu sanni bɛ ka kɛ dɔɔnin a bɛ daminɛ 200 300 400 500 ko 600 ɲɔgɔn mais gɛlɛya de bɛ mɔgɔw la sisan ni waati in na quoi mais qualité ko dɔrɔn de don ni waati in na sa an b'a fɔ n ko bonne fête de Noël an balima chrétiens bɛɛ lajɛlen ma san yɛlɛma fɛnɛ Ala ka o latimɛ hɛrɛ ani baden na an bɛɛ lajɛlen ye Mariam Kuyate kala selikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la